يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي مسارة ماني فوكا أبركادا لمي سوناني كا بيدويا إيرانا أبي كوكا جيم كان فلان واتينا جيم كان ميني أمبا فاما فاسو جوكene mimbe nyana maya nyeta tv jabarani so sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen ka foli ni tanni ko lase aw kelen na bɛɛ lajɛlen ma mali kɔnɔ farafina bangunga ka taa se diɲɛ fantɔw bɛɛ lajɛlen ma aw ka kanu ani danaya tali la ka da ni jabarani so kofɔlen kan ka aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn ni anw ka jamana ta k'a lajɛ jamana ba don jamana min ni a tariki ni a dɔfɔ ni o bɛ tali kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ min ni an bɛ se k'a fɔ a bɔra yɔrɔ jan ni an ka jamana ta k'a lajɛ denɛrɛya sira fɛ ni o ye yɛrɛmahɔrɔnya ye o nana ta anw yɛrɛ ka jamana fɛ ka bɛn ni alamisadonya dɔ ye septembre kalo tile 22 san 1600 san 1960 n'o ye 22 septembre 1960 ka bɔ o waati la ka na bila fo sisan na an ka jamana tɛmɛna sira caman fɛ wa ɲɛmaa caman o tɛmɛna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a bɛ fɔ min yɛrɛ fana ma ko constitution n'o ye jamana yɛrɛ ka ɲɛ sira d'a ma walima sigikan yɛrɛ ni a ka sariyadenw bɛ bɔ o kɔnɔna na min b'a ka taabolo bɛɛ yira a bɛ fɔ de ma ko constitution jamana ɲɛmaa minnu tɛmɛna olu caman ye a bila dɔw y'a bila sen kan o dɔw yɛrɛ nana k'u bɛ yɛlɛma don a la gɛlɛyaw sɔrɔla la constitution laban min tun bɛ an bolo n'i y'o jateminɛ o bɛ bɛn article 122 bɔɲɔgɔnko ma o bilara sen kan Baba Musa Traoré ale ka fanga dafirilen kɔfɛ san 1992 waati n'o ye san 1992 ye ka bɔ o la ka na bila san 2022 min ni an filɛ o kɔnɔna na san 30 bɔɲɔgɔnko an ka jamana constitution bɛ sen kan waati tun sera malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen tun y'a jira k'a fɔ majɛ dɔw tun bɛ constitution in kɔnɔna na olu kan ka falen o constitution kura an bɛ se k'a fɔ walima avant projet o ɲɛmaaya o tun dira professeur Fuseni Samake a n'a jɛkulu tɔw bɛɛ lajɛlen ma u ye baara dɔw bila sen kan article 195 bɔɲɔgɔnko hakili jagabɔ kɔni kɛra o kan k'a jira k'a fɔ o de bɛna bila sen kan don n'a nataw la mali yɛrɛ ka se ka taasira don an ka jamana kɔnɔna na walima ka taasira bila sen kan an ka jamana yɛrɛ kɔrɔ o article 195 la fila b'a la min kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi o de ye article 31 ni min bɛ tali kɛ an yɛrɛ ka jamana kanko la kuma cayara kosɛbɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na ka taa se article 32 ma ni o bɛ laïcité yɛrɛ kofɔ ka fɔ diinɛ bɛɛ dama ka kan an ka jamana kɔnɔna na a kuma fana cayara an ka jamana kɔnɔna na o kama an ye maa fila wele bi min b'a to an n'u ka se ka baro kɛ faso jɔkɛnɛ jɛmukan yɛrɛ kɛnɛ kan ni maa fɔlɔ o filɛ numan fɛ ni o ye Aziza Traoré ye ale ye kalanden ye an ye a wele ka na bi min bɛ se k'a to ale ka se ka pereperelatigɛ ba d'a ma article 31 ko in kun ka ko kɔrɔfɔ la o to kelen na maa filanan fana ye Umar Baber Diko ye ale ye maa min ɲɛsinnen don jɛkuluba min bɛ n ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma faso danbe lakanatɔn o yɛrɛ ka ɲɛwalanw walima u ka baaraw bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na ale ɲɛsinnen don maa ni jɛkulu kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na an ye nin maa fila wele ka na bi walasa an n'u ka se ka baro kɛ yanni an ka taa ɲɛfɛ ka kuma d'u ma fɔlɔ u ka foli kɛ ka ɲɛsin ɲɛtaa tv yɛrɛ filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma salamualeykum Aziz Traoré. Waaleykum salam. somɔgɔw bɛ di. Somɔgɔw bɛ yen. baasi t'i la. Baasi tɛ yan mɛn. a kɛra tile fila ye. Kɛra mɛnɛ. Alhamdulilayi. Ayiwa i nana an fɛ kumaso kɔnɔ bi walasa an ka se ka baro kɛ a diyara an ye kosɛbɛ. A diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ. Tabarikala merci beaucoup. Ayiwa n bɛ taa Umar Baber Diko yɔrɔ Umar Baber Diko salamualeykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. somɔgɔw bɛ di. الحمد لله an bɛ Ala fo an bɛ Ala tanu. faso danbe lakanatɔn
tɔndenw dun bɛ cogo di? alhamdulillah baasi t'u la u ka kɛnɛ Baasi minnu t'u bɛ la. mali kɔnɔ baasi t'u la Voilà. minnu bɛ kɔkan fana alhamdulillah jamana caman na fana an ka kibaruyaw la baasi t'u la Alhamdulillah. ala ka ni sababu bɛ Ayiwa i bisimila hakili la nin ye e siɲɛ fɔlɔ ye ɲɛtaa TV ka Jabaranin so sanfɛla la. o ye tiɲɛ nin ye Hali siɲɛ y'a sɔrɔ fɔlɔ i ye tɛmɛko caman kɛ radio la. alhamdulillah ye tɛmɛko caman kɛ arajo la Awɔ. ani télé wɛrɛw la mais nin ye ne siɲɛ fɔlɔ ye arajo télé ɲɛtaa la n ka na kuma Alhamdulillah. sani n ka taa yɔrɔ jan n bɛ télé ɲɛtaa jamakulu bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ lamɛnni kɛ n bɛ yafa ɲini an ka karamɔgɔw fɛ n'an filila yɔrɔ min na o ye kalandenya fili ye laɲini ye dɔrɔn an nana yan bi ka se ka jamanadenw kunnafoni ka da kan bɛ baara min na yɛrɛ ni fɛn fila de bɛ ta jamana jɔ ani diinɛ jɔ bon maa min ko i bɛ diinɛ jɔ i bɛ jamana jɔ ni fɛn nana min jɛngɛna a ka kan i ka bɔ ka kuma ka da kan minnu b'an dɔn depuis kunun an bɛ wuli ka jɔ min na an ma kɛ foyi kama pour que basi ka na jamana kɔnɔ pour que si ka fɔ ka sɔrɔ bɛn ka sɔrɔ sécurité ka na bengali jugu ka dabila yuruguyurugu ka dabila janfa jugu ka dabila mali k'u yɛrɛ sɔrɔ n'u ka danbe n'u ka hɔrɔnya n'u ka silamɛya ye o de kama an ye kɛlɛ kɛ kɛlɛ camanw na minnu b'an dɔn M5 kɛlɛ wo ka kun o ɲɛ wo an ye kɛlɛ kɛ M5 kɛlɛ la yiriw la kosɛbɛ kosɛbɛ voilà an ye kɛlɛ caman kɛ M5 la ani mouvement caman na ni san tan duuru na bɛ ka kɛlɛ kɛ su ni tile pour que ladire ka sabati o de kama bi bi in na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ mara la bi an b'u fɔ kosɛbɛ parce que an ka kɛlɛ de sababu la u nana donc an bɛ ala fɔ parce que nin de y'an ka kɛlɛ kun yɛrɛ de pour que an ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ mara kɔnɔ mara min bɛ an ka danbe n'an ka hɔrɔnya n'an ka silamɛya ko fɔ donc alhamdulillah an b'u fɔ hali sisan an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di an n'u ma ala ka u kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ jamanadenw lamɛn ala k'u kɛ mɔgɔw ye minnu bɛ danbe bonya ka silamɛya bonya ala ko hakili ɲuman d'u ma an b'a dɔn u bɛ baara ɲuman caman na mais hali sisan yɔrɔ minnu bɛ ka jɛngɛ ni ala sɔnna an b'u dɛmɛ u ka se ka jɛngɛ ka da kan kɔrɔba baara don an b'i yɛrɛ fɔ k'i wale ɲuman dɔn ka i tagama ɲɔgɔn fɔ ni o ye Adama Jara Ben le cerveau i b'an ka foli las'a ma k'a fɔ fɛnɛ ko télé ɲɛtaa mɔgɔ bɛ ka Adama Jara Ben le cerveau k'a a tunnen don k'a ɲɛma tunnen don k'an bɛ k'a ɲini inchallah ci bɛna s'a ma n'ala sɔnna ci bɛ las'a ma inchallah ala sɔnna ala ka ni sababu bɛ ayiwa an bɛ don masala kɔnɔna na joona joona avant projet ni min bɛ tali kɛ an ka jamana constitution in na a kuma cayara kosɛbɛ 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 an ka jamana kɔnɔna na Assis Traoré min na n bɛ a daminɛ e la fɔlɔ article 31 min ye sariya kolo 31 ye o bɛ kuma anw ka kankow kan ka fɔ ko don n'a nataw la o bɛna don ba la o cogo kelen fana na a jirala ka fɔ nanzarakan ni o ye faransikan kan ye ko o de bɛna kɛ langue d'expression officielle ye ni kɔrɔfɔ cayara kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ article in dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a ma faamu dɔw ko a y'a faamuyara article in e bɛ se e ka analyse yɛrɛ ye mun ye article in yɛrɛ kan de. Voilà, o kuma diyara n ye kosɛbɛ n bɛ télé ɲɛtaa kanubagaw bɛɛ lajɛlen fo ka minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ala k'aw ka jamukan taa ɲɛ o yɔrɔ la depuis sariya sigikan kura in bɔra an ye a kalan ka na avant depuis ma bɔ n y'a dɔn k'a bɛna bɔ tubabukan na si gɛlɛya ye an y'a kalan ka na an ye kɛlɛ minnu yɛrɛ kɛ ka laɲiniba minnu kɛ an nana ye u y'an ka laɲiniw kuma de fɔ nka laɲini ma ta u y'an ka kanko kuma de fɔ mais an ka kan ma ta ko don n'a nataw la k'a bɛ se ka don ba la o la siɲɛ dɔ la hali sisan an ka jaw caman na n b'a fɔ ni mɔgɔ mɛnna ka kalan kɛ walikan na fugulan sugu fila bɛ a b'o dɔ la kelen don i kunna n'a ma kuma yɛlɛma fugulan don i kunna a bɛ mako sa fugulan don i kunna o de bɛ fɛ ka farafinna sɔrɔ mais adamadenw mana ɲɛ yɛlɛ o tɛ mara bilen ko bagan kɛcogo t'a la kɛcogo t'a la a mana kɛ cogo cogo a bɛ falen an ye olu fɛn minnu laɲini hali Assisi la kuma minnu fɔra a la u ye kuma caman caman don constitution kɔnɔ o ka ɲi mais ni hakilina ɲuman ninnu bɛɛ taara ka t'u yɛrɛ dogo tubabukan kɔfɛ donc halisa tubabukan sigilen don anw kan wa k'an to an bɛ kɛ kalan kɛ a la danbe ko kuma min bɛ maliyɛnw da a tɛ sɔrɔ hali n'an y'a yɛrɛ faga danbe tɛ foyi t'a la adamaden ka danbe n'i ka seko n'i ka dɔnko bɛɛ lajɛlen b'i ka kan de kɔnɔ i ka kan t'olu kɔnɔ dɛ olu de b'i ka kan kɔnɔ parce que n'i ye mɔgɔ ka kan kalan k'a kɔrɔ dɔn i bɛ taa sɔrɔ misali la u ka mara bɛ kɛ cogo min na i b'o ɲini k'o dɔn i b'u ka kan mɛn u ka furu bɛ siri cogo min na jama k'a kɛ to i b'o ɲini k'o dɔn u ka mɔgɔkɔrɔbaw bɛ bonya cogo min na u ka kalan ye jumɛn ye dɔnniya bɛ bɔ mɔgɔ dɔ la ka taa mɔgɔ dɔ la cogo di i b'o ɲini k'o dɔn donc n'i ye maa ka kan kalan ka maaya yɛrɛ taabolo a ka ca la i bɛ t'o de sira fɛ. n b'a misali fitinin d'i ma yanni an bɛ taa yɔrɔ jan munna anw ka duw kɔnɔ bi i t'a mɛn ko benɔgɔ i t'a mɛn bilen ko ma i t'a mɛn bilen ko nna munna i t'o mɛn bilen n'an n'an ka mɔgɔbaw bɛnna i t'a mɛn bilen ko ani sɔgɔma i t'a mɛn bilen ani tile a bɛɛ ye bonjour bonsoir tanti tonton munna parce que français ka ko ye cogo la olu ka somɔgɔya n'o y'u ka civilisation ye
a tɛ fɔ ko ani sɔgɔma a bɛ fɔ de ko bonjour a tɛ fɔ ko benɔgɔ a bɛ fɔ de ko tonton a tɛ fɔ ko ma a bɛ fɔ de ko maman donc a b'olu ka culture kalan aw bɛ acculturer a bɛ i n'a fɔ yani an ka u ka walifɛn koro k'a bɛn an yɛrɛ ma an y'an yɛrɛ de koron ka bɛn u ka walifɛn ma donc an fɛn dɔ bɛ tiɲɛ o diyagoya de kɛcogo t'a la u nana a doli min kɛ ko le français est la langue d'expression officielle. ne tɛ fɔlɔ dɔ ko article kɔrɔlen kɔnɔ constitution kɔrɔ kɔnɔ ko a bɛ kɔnɔ ko la langue française est la langue officielle du Mali mais ko cette fois-ci k'a sɛbɛnnen don langue d'expression qu'est-ce que ko yɛlɛma dɔ ma kɛ wa. article constitution kɔrɔ ko le français est la langue d'expression officielle constitution kɔrɔ ko le français est la langue d'expression officielle o kuma b'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw bɛ k'u fa kan yirali min kɛ o supprimela yɛrɛ de pewu hali k'a don a kɔnɔ. Ko taalen ɲɛfɛ k'an ka kan bɛ ta n bɛ mɔgɔw hakili jigin 92 constitution na o ye mun de fɔ ko la loi fixe les modalités d'officialisation de nos langues nationales a bɛ 92 constitution kɔnɔ ani bi cɛ ye san 30 de ye halisa constitution kɔrɔ bɛ baara la Mali kan foyi tɛ yen ko min kunnasigiyara o tɛ yen a si ma kɛ officiel ye wa u b'a fɔ k'an ka kan tɛ se ka don ko parce que ko baara ma k'a la o kuma in kan ka mɛn denmisɛnninw da man kan ka mɛn mɔgɔkɔrɔba da jama k'a kɛ to. N'o kuma mɛnna mɔgɔkɔrɔba dɔ o b'a jira k'a fɔ k'u taara lɔgɔ ɲini kɔ kan u taara lɔgɔ ɲini kungo kɔnɔ ka lɔgɔ sirilen to yen ka na lɔgɔ ko kuma fɔ an ye olu ye mathématicien baw sɔrɔla Mali kɔnɔ philosophe baw sɔrɔla kiiri kalanna baw sɔrɔla olu ye san 30 kɛ jumɛn na o ma se k'olu fɛn ninnu dala minɛ an ka kan na f'an ye bi sɔrɔ a la bi de an bɛna fɔ k'u k'an ka kan don k'an labɛnnen don a baara kan u b'a fɔ k'an ma labɛn donc fo ko n'olu kɛ kumasɛnw ye k'o don mɔgɔw kunna donc n'a fɔra ko français tora langue d'expression officielle la k'o constitution in tɛmɛna ten komi kalama ta kan fɔlɔ a ma kɛ sigikan yɛrɛ yɛrɛ ɲɛbila baara de don n'a taara ten tɔ o b'a jira président bɛ sɛmɛ foli kɛ tubabukan de la tubabukan de bɛ fɔ assemblée kɔnɔ tubabukan de bɛ kɛ dɔnkibaru la ɲɛmɔgɔw bɛ kuma o de la a bɛ kɛ école la a bɛ kɛ wari sanfɛ n'i ti tubabukan mɛn i ye kunfin ye donc fantanw bɛ tila tuguni k'u kun wari bɔ k'o don o kan kelen kalanni de da fɛ foyi ti falen a bɛ kɛ i n'a fɔ halisa an ka jamana bɛ tubabuw de bolo a bɛ i n'a fɔ an bɛ ka tubabuw kɛlɛ mais tubabuw de bɛ tila tuguni ka anw lamɔ donc o tubabu kɛlɛ tɛ taa yɔrɔ jan ni tubabu bɛ mɔgɔ kɛlɛ a b'a sɛbɛn ale b'a ta k'a la a den b'i kɛlɛ a mɔden b'i kɛlɛ mais anw ka tubabu kɛlɛ bɛ dan dɔrɔn mɔgɔ min b'a bɔ a da misali la an ka ɲɛmɔgɔw bɛ ci di faransi ma tiɲɛ don mais ɲɛmɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛ mɔgɔ minnu kan ka mara n'o ye o denw ye ni o ye jamana siniɲɛsugu ye faransi de ka miiriya bɛ ka kɛ k'olu lamɔ olu bɛ faransi kɛlɛli la taa ɲɛ cogo di. ni ala sɔnna ma an bɛ segin ka na yɔrɔ Aziz Traoré an bɛ taa Umar Baber Diko yɔrɔ faso danbe lakanatɔ Umar Baber Diko constitution kura in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ article 32 o bɛ tali kɛ la laïcité n'a kuma fɔra an ka jamana kɔnɔ tuma dɔ la an ka jamana mago walima an ka jamana kɔnɔdenw mago bɛ walawalaliba ni faamuyaliba o ka se ka sɔrɔ a la d'abord constitution kura in kɔnɔna na article 195 in e bɛ fɛn dɔ don a kɔnɔ min ni an ka jamana diinɛ tɛ taa wa walima n'an danbe tɛ taa wa e ye jateminɛ dɔw k'a la wa article ninnu na. alhamdulillah ala ka ni sababu bɛn ala ka laɲiniw sabati ala ka hɛrɛ kan ye i ka nin ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ ka da kan nin ɲininkali a bɛ maliyɛn a kan ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen interpeller marakɛla ani mara bɛ ka kɛ minnu kan ka da kan ni yɔrɔ in problème an y'a ye yɔrɔ jan ka biri waati min na mɔgɔ 22 nomera ka fɔ olu de bɛ na gafe in sɛbɛn constitution sɛbɛn an y'a ye mɔgɔ 22 in yɛrɛ la mɔgɔ kelen t'a la min bɛ silamɛya yɛrɛ dɔn parce que i tɛ se ka fɔ jamana min na i bɛ na ni constitution n'i ko constitution dɔrɔn adamadenw n'u ka tabiyaw n'u ka bolofɛnw n'u dugukolo nin bɛɛ de b'a kɔnɔ o bɛɛ fɛn de bɛ na sɛbɛn min bɛ nin bɛɛ o bɛɛ représenter ani n'u ka diinɛ n'u ka danbe i tɛ se ka fɔ i b'o fɛn sɛbɛn jamana min na diinɛ bɛ yen a ka ca ni san 1000 ni kɔ diinɛ bɛ yan danbe bɛ yan ka fɔ i ko gafe labɛn i ma se ka o silamɛ dɔnni 1000 don a commission kɔnɔ pour que baara ka se kɛ baarada fɛnɛ ye mɔgɔ 22 min nomera a bɛ se ka t'u vérifier maa kelen t'a la min bɛ silamɛya kiriw dɔn a tiɲɛ fɛn n'a ɲɛ fɛnw dɔn depuis yen nɔ baara tiɲɛna. maa minnu taara u ka avant projet in baara bila sen mɔgɔ 22 min taara avant projet in mɔgɔ kelen t'a la min bɛ silamɛya kiriw dɔn a t'a la silamɛw don de parce que silamɛ cogo de b'u la o de nana ni échec ban ye o parce que n'i y'a ye kuma constitution in bɔra dɔrɔn mɔgɔw bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye kanko bɛ ka minnu y'a ye kan mataba la o bɛ ka kuma an fana minnu bɛ ka diinɛ ni danbe défend ni marako ɲuman défend an fana y'a ye ça ne va pas an wuli ka jɔ kɛ ka kuma et puis ka se o ɲɛ imama min alimami tɔn ye olu y'a fɔ depuis ka kunbi ɲɛ depuis utu waati u ko nin ko in u y'a ye mɔgɔ minnu nomera
parce que an imama saisi kada ka an bɛn nous sommes les gardiens nous sommes un mouvement de contrôle citoyen an bɛn ka se ka danbe de lakana ka jamana ɲɛmɔgɔ fana dɛmɛ tɛ dɔrɔn ni a tigi n'a ye fɛn min kɛ ni a ye fɛn min kɛ n'o ɲɛna i ko fɔ ko encourager ni fɛn min jɛngɛna fana i ka interpeller ka hakili sɔrɔ o de kama tu Assimi saisi ka mɔgɔw caman ka se k'a dɔn baara min kɛra vraiment b'a dɔn a bɛ baara ɲuman na mais baara in fili ba mɔgɔ minnu nɔmɛra erreur b'a la a ka corriger pour que a kana kɛ kɔlɔlɔ ye parce que an b'a dɔn a bɛna problème wɛrɛ créer o kɔfɛ imama saisi ko ma jaabi sɔrɔ an ye imama saisi ka alimamiw kunnafoni k'o ladɔnniya k'a fɔ nin baara in an y'a ye u y'a ta u ma silamɛw bonya dɛ an fɛ yɛrɛ n'i y'a ɲininka yɛrɛ n b'a fɔ nin ye dɔgɔmaya ye nin dɔgɔya de ka ɲɛsin silamɛw ma jamana min na silamɛw ka ca olu yɛrɛ minnu bɛ ka mara olu k'olu ye silamɛw ye aw ka fɛn labɛn fɛn min na silamɛ kelen t'a la min bɛ se ka an ka diinɛ gasi sigi parce que on dit gouverner c'est prévoir ɲɛmɔgɔ ɲuman ye maa min bɛ fɛn sini ɲɛ sigi fɛn min tɛ na kɔlɔlɔ la sini surtout waati min na mɔgɔw bɛ jamana kɔnɔ dɔw bɛ ka kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye c'est la meilleure occasion aw ka se ka gafe yɛrɛ labɛn pour que bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que marakɛla bɛ yan bɛɛ de kama an m'a fɔ a ka kɛ automatiquement a ka sɛbɛnni silamɛya sariya ye à 100% o waati n'a sera peuple malien de bɛ se k'o demander référendum na fama tɛ se k'o bali maa si tɛ se k'o bali mais au moins u ka se ka silamɛw kɔni gasi sigi a kɔnɔ comme an y'a ye jamana caman na tel que Maroc ninnu Algérie ninnu na là-bas l'islam c'est la religion de l'État mais a bɛ chrétiens ani tablo wara mɔgɔ minnu bɛ yen mun tɛ diinɛ kɔnɔ u bɛɛ état u bɛɛ ka liberté de culte garantie mais jama min ka cɛ comme et puis encore ni yɛrɛ n'i y'a lajɛ c'est même une contradiction flagrante ça va en porte-à-faux avec les principes de la démocratie parce que démocratie principe ye jumɛn ye on dit c'est le choix de la majorité jama fanba ka hakilina ye min ye o de démocratie yɛrɛ ka aspiration ye et n'a fɔra jama fanba ye silamɛ ye o bɛ tila ka fɛn sɛbɛn fɛn bɛ taa silamɛ ko kan mais tu vois que c'est vraiment grave article kɛmɛ ni hali n'i y'a sɔrɔ choix kɛcogo yɛrɛ la maaw tacogo la fili yiri o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ten tɔ cogo la mais article kɛmɛ ni 95 la e ye dɔw ye a kɔnɔ minnu ni an ka danbe tɛ taa wa minnu ni diinɛ tɛ taa an bɛna o ma parce que o yɔrɔ in déjà an y'a énuméré et puis radio ɲɛta yɛrɛ la n bɛ ka émission kan ka docteur Tunkara min ye droit islamique kalan ani docteur Madi mɔgɔ wɛrɛw caman ani mufti Umar Kulibali olu bɛ ka u ye gafe yɛrɛ labɛn ka spécialement an ka denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen olu fana ye rapport labɛn u taara di haut conseil islamique ma an b'o fɔ kosɛbɛ fɛn o fɛn min ye fɛn jigɛnnen ye constitution in kɔnɔ c'est vrai que constitution min sɛbɛra gafe min sɛbɛra fɛnw b'a la min ka ɲi mais ni kɔni ani silamɛya a bɛ silamɛya kɔni de kɛlɛ fɔlɔ-fɔlɔ silamɛya kɛlɛlan fɔlɔ-fɔlɔ de ye nin constitution in avant projet in kana se ka fiyewu et puis kabako ye min ye fɔlɔ jigitigi ye min ye k'a fɔ silamɛdenw de ka taa sigi ka nin sɛbɛn aw ka alaji article 192 page 95 page 34 yɔrɔ kelen t'a la yɔrɔ min na silamɛya tɔgɔ fɔra la a tɛ a kelen silamɛya islam mu islam kelen t'a la aw dun k'aw ye silamɛ aw de bɛ ka mara k'aw ye silamɛ silamɛ dun ka ɲɛnamaya ye fɛn fila de diɲɛ ani lahara n'i ye diɲɛ ko kuma fɔ silamɛ ye ma lahara ko kuma fɔ a ye i y'a janfa parce que masa min y'an da an dalen don a la je parle bien des musulmans ye minnu dalen don saga kunun na et je pense bien que ɲɛmɔgɔw silamɛw don silamɛ kɔni tɛ se k'a fɔ i bɛ diɲɛ d'a ma k'a fɔ i tɛ lahara kuma fɔ a ye parce que ala min y'an da ala ye diɲɛ kuma fɔ an ye a ko an ka diɲɛ labɛn ka lahara sɔrɔ donc n'i ye fɛn labɛn fɛn min na lahara tɛ fɛn min na n'i y'o di silamɛ ma i y'a janfa surtout e dun kun ye silamɛ e de ka tila k'o sɛbɛn a sɛbɛn min ka hakilina ye nin yɔrɔ in na ne bɛ azizi sɔrɔ kumakan na parce que a y'a fɔ cogo min na n'i ye maa wɛrɛ ka hakilina ta banfula ta k'a don i kun na ka ɲinɛ i t'a kɔ dɔrɔn i tɛ kɛ kɔnɔ ye i tɛ kɛ wara ye parce que bamananw ko ten tɔ n'i ye bugu dɔ tuba ta ka taa sigi bugu dɔ da n'a ma bonya ma a bɛ dɔgɔya ma tubabu ka tabiya o y'o de ta ka transposer constitution kɔnɔ et puis n'i ye ne ɲininka nin constitution yɛrɛ ce qu'on appelle ce n'est qu'une révision olu ko ils vont rédiger une nouvelle constitution franchement n'i y'a jateminɛ ni constitution kɔrɔ o ka surun ɲɔgɔn na c'est comme nin ye révision de bon ne dun ko mɔgɔ ma n bɛna gafe kɔrɔ de sɛbɛn an bɛɛ content na an jigi sewara kosɛbɛ an ko alhamdulilayi silamɛw bɛna u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ danbetigiw bɛna u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ hɔrɔnw bɛɛ parce que an b'a fɔ hali tunkarankew bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ bɛɛ b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ hali chrétienw bɛɛ bɛna i ta sɔrɔ a kɔnɔ an ka tila k'a kɛ fɛn min bɛ diinɛ yɛrɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min donc e yɛrɛ bolo constitution kura tɛ mais kɔrɔlen de révisera dɔrɔn u ye fɛn fɛrɛw de fɔra ka parce que kuma minnu fɔra Assise la u y'o damadamadenw ta ani démocratie fɛn damadamadenw u y'o ta k'o améliorer k'a don a kɔnɔ sinon ni ko constitution yɛrɛ lajɛ contradiction minnu fɔnkɔɲɔgɔn minnu b'a la a bɛ taa fɔ article 17 mais nin yɔrɔ in na comme commission bɛ olu bɛ ka statut kan u bɛna tɛmɛ aw ka plateau la ka walawala mɔgɔw ye fondamentalement bɛ article 1 ta dɔrɔn ka kɔlɔlɔ yira mɔgɔw la article 15 article sariya kisɛ 15 na constitution kura in kɔnɔ ayi kelen dɔrɔn bɛ article 1 article 91 a ko la forme républicaine de l'état la laïcité yɛlɛma cogo t'o la
yɔrɔ kuma na ko multipartisme o tɛ se ka yɛlɛma an y'o fɔ an sɔnna ma bɛɛ ka jɛkulu sigi bonya ni karama kɔnɔ ka fanga ɲini o faamuyara ani président fana n'i ye mandat fila kɛ sabanan tɛ daga e an sɔnna o bɛɛ ma mais ka fɔ laïcité ko laïcité tɛ négocier et puis laïcité u y'a répété plus de a ka ca ni siɲɛ 7 ye u y'a répété article là et puis hal école la ko l'école est publique obligatoire et laïque ni ko école est laïque o fana kɔlɔlɔ wɛrɛ ye article 9 la école est laïque o kɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ se ka kalan hali gɔrijigɛnɛ bɛ se ka kalan école so la ni ko l'école est laïque bɛɛ bɛ taa n'i ka taabolo ye taabolo min ka di ye i bɛ t'o di kalan denmisɛnninw kunna l'école est laïque o kɔlɔlɔ bɛ yen n'o bɔra yen nɔ n'a fɔ cogo min n bɛ se ka na article 191 ma min bɛ constitution kɔnɔ o ko la forme républicaine de l'État n'est pas à négocier o kɔrɔ hali jamana bɛ dafiri État ka forme a tɛ yɛlɛma a kɔrɔ dɔ y'o ye ko hali n'o yɛrɛ faga silamɛ o peuple bɛɛ forme a bɛ ka mara ni taabolo min ye de hali n'a tɛ bɛn aw ma an b'o mara n'o de o tɛ contradiction ye wa est-ce que nin ye démocratie ça c'est pire que la dictature ni ko mɔgɔ ma n'i bɛna fɛn diyagoya aw kan hali n'a man di aw ye a kɔrɔ dɔ y'o ye normalement on dit que peuple de bɛ fɛn aspirer peuple de bɛ fɛn laɲini mais ni kɔni tɛ yɛlɛma fiyewu or que an silamɛw déjà an y'a ye constitution yɛrɛ la fɛn caman fɔɲɔgɔn caman bɛ min bɛ kan diinɛ kɛlɛ directement parce que a sɛbɛnna an kɔ kan a sɛbɛnna ka an kɛlɛ et ni ye nin fɔ déjà ka ban yɔrɔ i ye kɛlɛ bolo da i ye kɛlɛ labɛn ka ɲɛsin silamɛw ma o kɔrɔ silamɛw a y'o labɛn n pɛrɛnnen don an bɛna kɛlɛ a kɔrɔ de y'o ye donc n'i ye nin constitution in lajɛ silamɛ ɲuman si tɛ se k'a fɔ i bɛ nin reconnu n'i ye nin reconnu dɔrɔn c'est comme si i yɛrɛ de y'i ka diinɛ kantigɛ k'a di a juguw ma mais minnu ye nin sɛbɛn ni hinɛ de bɛ ne la ne b'a dɔn u tɛ diinɛ de dɔn o de kama mɔgɔw bɛ ɲɛnafɛn kelen de ko jamana in kɔnɔ ko kalankɛla ka ca mais kodɔnna ma ca maa min bɛ ko dɔn hali n'i ma kɛ silamɛ ye i kan ka kɛ hɔrɔn ye fɛn min i b'a dɔn a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye sini kɛnɛ a bɛ se ka na ni balawu ye danbetigi hɔrɔn man ka s'a ma dɔw bɛ silamɛ tɛ dɛ mais hɔrɔn don n'i n'a jɛra a t'i janfa a t'i fari janfa ba kan pour moi mun de ye nin sɛbɛn franchement n tɛ jigin u la n bɛ jigin ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de la parce que ɲɛmɔgɔ vraiment b'a dɔn ale fana force qualité b'a la dɛ mais nin yɔrɔ la n t'a dɔn nin fili sera ka sɔrɔ cogo jumɛn mais n bɛ ka siran yɔrɔ dɔ fana na tuma caman na nin ɲininkali bɛ na ne kunna n ko est ce que ɲɛmɔgɔ président de la transition a tɛ ka diinɛ confondu ni diinɛ leader ninnu ye wa diinɛ ɲɛmɔgɔw parce que diinɛ ɲɛmɔgɔ o bɛ diinɛ kuma de kofɔ mais diinɛ ye diinɛ de diinɛ tɛ yɛlɛma mɔgɔ kama dɛ dɔw bɛ se ka diinɛ birifiri ta diinɛ ɲɛmɔgɔ de don a bɛ diinɛ kuma fɔ mais i b'a sɔrɔ ale ka laɲini tɛ diinɛ ye diinɛ ka ɲɛfɛn ta arranger kuma dɔ la a ka intérêt ka gɛlɛya ma ni diinɛ yɛrɛ bon ni o tigilamɔgɔ de k'i teri ye ou bien i jɛɲɔgɔn ye i hakili o tigi a bɛna diinɛ tiɲɛ f'i ye wa ne bɛ kuma min fɔ tan k'a wala i hakili o tigi bɛna se ka f'i ye wa n'a ma sera la ɲɛ a b'a f'i ye wa n'i ma kalan i bɛna dɔn o kama diinɛ b'a fɔ silamɛ den bɛ kan k'a ka diinɛ ɲɛfɛn n'a cɛfɛn dɔn yanni ka diinɛ yɛrɛ pratique fɔlɔ hali an ka kitabu kɔrɔkɔrɔlen minnu bɛ yen nɔ min bɛ wele risala kitabu lakadari a b'a la ko a tɛ bɛn baliku si ma i ka baara foyi kɛ fo i k'a dɔn Alahu Taala ka diinɛ a bɛ ɲɛ ni sira min ye a n'a bɛ tiɲɛ ni sira min ye baara o baara i man ka daga i man ka kɛ fiyewu fo i ka Alahu Taala ka diinɛ gasi don a la o bɛ wajibi bali bɛɛ lajɛlen kan ni ala sɔnna inchallah ayiwa article 32 kun kan ko kɔrɔfɔ diinɛ ani danbe o bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na o y'aw ka wuli ka jɔ ye nka n bɛ segin ka na Aziz yɔrɔ joona joona yanni an ka taa sɛgɛn lafiyabɔ la Aziz maa caman ye dantigɛliw kɛ tile 2 in na ka caya an ka jamana kɔnɔ ko kankun min ni an filɛ ka an fasa mani ka fɔ jamana kan dɔ ka ta u ye gɛlɛya 2 fɔ a la walima olu fɛla tɛ fɛn 2 y'a la ko ni kan kelen taara ko kan tɔw bɛna dimi o filanan ye mun ye u tilara ka misali yɛrɛ fana ta ka fɔ walikan bɛ se ka jamana yiriwa bari n'i ye lamɛrikɛnw ka jamana ta k'a lajɛ u ka kan yɛrɛ o tɛ anglais ye anglais de taar'u coloniser k'u ka kan dicter u kun u b'o k'o de fɔ Brésil fana bɛ ten tɔ cogo la ni kɔrɔfɔ 2 la e bɛ se ka mun jaabi di joona joona yanni an ka taa sɛgɛn lafiyabɔ la ni n ko ma kuma dɔ ɲɛfɔ cogo dɔ la mɔgɔ caman bɛ k'i sɔnni sigi fɛn dɔ kan u b'a kuma dabila hali an tɛ taa yɔrɔ jan kɔrɔbɔrɔ tɛna dimi ni bamanankan taara walima marakaw tɛna dimi u y'a dɔn a kɛra an kunna i n'a fɔ diɲɛ jamana tɔw la ko kan kelen kelenw de b'u fɛ yen n delila ka f'i ɲɛna nɔ ka tɛmɛ faransi kan kelen tɛ yen faransɛ dɔrɔn tɛ faransi n bɛ faransi ka kanba dɔw f'i ye faransɛ b'a la katalan b'a la kɔrisi b'a la alizasiyɛn b'a la bereton b'a la nin bɛɛ bɛ fɔ faransi nin bɛɛ bɛ fɔ faransi o ye ne bɛ danni ma dɛ n'o tɛ laɲini dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'a bɛ taa fɔ kan 45 waa joli min bɛ fɔ faransi n y'a bɛɛ mankan lamɛn fana kan minnu bɛ fɔ faransi dugukolo kan n y'a bɛɛ mankan lamɛn o la u y'a jira ko anw ka fakanw k'olu bɛ fasokanw minɛn kɔnɔ ne ko n k'o tun fɔ kun tɛ
o fɔ kun tɛ o faransi ka français b'a ka langue nationale de la mais o t'u ka officiel ya n'i ye Inde ta Inde ka constitution na kan 22 de lakodɔnnen don a kɔnɔ mais u ka kan fɔlɔfɔlɔ y'u ka jamana kan dɔ de ye n'o y'u ka Inde ye n'i ye Nouvelle Guinée ta kan 800 de bɛ yen o man ca ni Mali ta ya kan 800 Papua Guinée Guinée dɔ bɛ Australien fan ninnu fɛ o wele ko Papua Guinée kan 800 de bɛ yen o ka ca n'anw ka kan 13 ye o Chine ta ye kan 302 o ka ca n'an ka kan 13 ye o Sud-Afrique ta ye kan 11 u ka min mɛnbaga ka ca o ye Africains o de bɛ ɲɛfɛ mɔgɔ 6 b'o fɔ a bɛna bɔ anglais mɔgɔ 4 bon mɔgɔ minnu y'a yira jajuru senfɛ tile filanin na ko n'an y'an ka kan ta ko kɔrɔbɔrɔw bɛna kɛ tan fulaw b'a kɛ tan tamasɛkiw bɛna dimi marakaw bɛ dimi o ye préjugé de ye mɔgɔw ye ne wele ka bɔ fo Kidal k'ali ko Kidal ko bamanankan bɛ fɔ yen ko i bɛ taa Mali yɔrɔ dɔw la ko bamanankan mɛnbaga tɛ yen ne fana ko n k'o ye tiɲɛ ye o fana kelen de don i bɛ taa Mali yɔrɔ baden na tubabukan mɛnbaga tɛ yen o ye tiɲɛ o tɛ wa o ye tiɲɛ fila minnu ko ka filakan fana ta a ma fɔ ko ka kan foyi fili a ma fɔ ko kan ka fisa ni kan o ma fɔ maa si ye mais bɛɛ b'a dɔn min mɛnbaga ka ca n balimakɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ a bɛ ka kuma bamanankan na mais bamanan tɛ ne filɛ nin ne ye sɛnɛfɔ de ne tɛ bamanan ye o tɛ wa voilà olu dun bɛ k'o kan minnu fɔ k'an tɛ se ka bamanankan kelen ta mais munna olu bɛ k'o kuma fɔ bamanankan na u k'o fɔ o kan na an k'a lamɛn français tatɔ la yala an ye ɲɔgɔn ɲininka ko nin kan in ka ca nin kan in ka ca o kɛra o ma kɛ n'an y'a ta an bɛna san joli k'a la français tatɔ o ɲininkali ma kɛ mɔgɔ la donc olu bɛɛ ye ka fɛnw de don mɔgɔw kunna min ye Amérique ta ye mɔgɔ minnu ye Amérique coloniser olu ye Amérique sigi yɛrɛ de n'i ye Amérique ka anglais ta k'a lajɛ Amérique ye Angleterre ka anglais yɛlɛma k'a bɛn a yɛrɛ de ma Amérique ma yɛrɛ koron ka bɛn Angleterre ka anglais ma dɛ a ye Angleterre ka anglais yɛlɛma de k'a bɛn a yɛrɛ ma n'i y'o lajɛ o misali baden de filɛ nin yan nɔ n'i ye Américain ka anglais ta o b'a fɔ ko trunk mais n'i ye British ta o b'a fɔ ko boat n'i nana o bɛna ko suspender dɔw bɛna ko brass a bɛ n'a fɔ n'i ko Angleterre anglais la pantalon o bɛ wele de ko trousers in UK English mais n'i taara Amérique a fɔ de ko the pants dɔw b'a fɔ télé ma ko TV Amérique mais n'i taara Angleterre o b'a fɔ de ko the telly a bɛ n'a fɔ Brésil et Portugal ka kan fana koron k'a bɛn a yɛrɛ ma cogo min na hali a dɔw sɛbɛn cogo tɛ kelen ye mais an m'o kɛ n k'an y'an yɛrɛ de koron k'a bɛn français ma bon an ka o bila diɲɛ jamanaw ta min ninnu bɛ baara kɛ n'u ka forobakan i n'a fɔ langue officielle o ka ca ni minnu bɛ baara kɛ n'u marala ni kan min ye n'i ye diɲɛ yɛrɛ kuru karata n'i ye diɲɛ yɛrɛ kuru karata mɔgɔ minnu y'u ka langue kɛ officielle ye o de ka ca ni minnu bɛ ka baara kɛ ni u marala ni kan minnu ye mais français ye Vietnam mara tilegan genge fɛ Vietnam ye France ka kan bila k'a yɛrɛ ka kan ta mais bi Vietnam bɛ diɲɛ jamanaw fɛ donc an ka ɲɛmɔgɔ ninnu kɛlen don k'o kɛ argument de ye k'u ka kuma in sɛbɛntiya mais a kuma sigilen tɛ kala kan voilà ayiwa Azizi Traoré ni ala sɔnna ma ni bamananw b'a fɔ cogo min na gɛlɛya o gɛlɛya furaba a la ni gɛlɛya minnu filɛ nin ye i n'a fɔ Umar Babɛr Diko filɛ k'a fɔ sisan ni e yɛrɛ filɛ k'a fɔ fura b'a la wa a fura ye mun ye ni ala sɔnna ma baro ta ko filanan na an bɛ segin ka na ka se ka an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ka walawalali kɛ a kan an sɔɔni an bɛ taa mankutu kɛnɛ kan waatiw ka gɛlɛn sisan wa do farala fɛn bɛɛ sɔngɔ kan nafɛn sanbaga ni nasɔngɔ bɔbagaw bɛɛ bɛ jɔrɔ la baramuso y'o de dɔn ka do bɔ a ka sogo sɔngɔ la aw ye n'i tun t'a dɔn wa a fɔlen filɛ nin ye a mɛnna baramuso bɛ sogo kɛnɛ feere aw ma baramuso suguw kɔnɔ ka sogo koloman kilo di aw ma sefa wari 580 buman o ye 640 ye anguru sanbagaw koloman ni buman bɛɛ bɛ di aw ma sɔngɔ kelen na wa nɔgɔya kɔnɔ jɔn kelen de bɛ se ka nin kɛ aw ye bi ni baramuso tɛ aw ka nafɛn dilan usine mandi min tɛ bɔ aw jigikɔrɔ fiyewu fiyewu o la sa aw ka sogoko haju fɛn fɛn mana wuli bi a y'aw kunda baramuso suguw kan nɔgɔya butigi baramuso i ta y'i ka kow ye ni wale ɲuman dɔn k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a f'a ma faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya ɲɛta TV yɛrɛ jabarani so sanfɛ baramuso maaw ka mankutu tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ an bɛ segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna na ayiwa an bɛ segin ka taa Umar Babɛr Diko yɔrɔ ale min ye chargé de programme et de planification ye kuluba bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'a ma faso danbe lakanatɔn nin ye kulu ye min cɛsirilen don an ka diinɛ ni danbe ka taa se mara yɛrɛ kɛcogo ɲuman ma o bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na Umar Babɛr Diko gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen na komi an bɔra sisan ka damadɔw fɔ a bɛɛ lajɛlen se ka fɔ jɛmukan kelen kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ nin na wa a fɛɛrɛ kan ka kɛ mun ye mun kan ka bila sen kan walasa constitution in
a tali kana kɛ tiɲɛni ye anw ka jamana ma don n'a nataw la. Alhamdulillah ala ka ni sababu bɛ Amina. i ka ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ Tabaraka. n'i y'a ye an bɛ wuli ka jɔ la kunu fo bi an sɛgɛnnen don an bɛ ɲaninen don foyi tɛ pour que bingali kana kɛ mɔgɔ si kan et puis an b'a fɔ ka diya nin yɔrɔ in na mɔgɔw ka faamuya nous ce n'est pas une personne que nous combattons ou bien un groupe de personnes mais le mauvais système système jugu ni maa o maa min taara i yɛrɛ position système jugu la an b'i kɛlɛ an t'i kɛlɛ i n'i yɛrɛ ye an b'i kɛlɛ ni i ka baara jugu de pour que ka se ka hakili sɔrɔ ka segin kɔ faut que mɔgɔw k'o faamuya voilà n'i ye baara ɲuman fana kɛ c'est à l'inverse c'est la même chose n'i ye baara ɲuman fana kɛ an b'i tanu an b'i encourager c'est ça nous combattons les mauvais systèmes et nous faisons la promotion du bon système c'est le système jugu de y'an se nin bɛɛ ma Mali ka démocratie depuis a nana san 30 la an bɛ tɔrɔkɔ ni dusukasi la ni jigitiga la ni jafa jugu la foyi ma kɛ système jugu de y'a kɛ parce que an y'o de fɔ kuma la fana ko jamana tɛ se ka ɲɛ fo fɛn fila gafe ɲuman mɔgɔ ɲuman gafe mana ɲɛ cogo cogo faut que ka mɔgɔ ɲumanw mɔgɔw de former mɔgɔ ɲuman minnu b'a appliquer n bɛ exemple d'i ma gafe tɛ min ka ɲi ni kuranɛ mais an bɛ ka baara kɛ ni kuranɛ bɛɛ bi yan silamɛsi tɛ ka baara kɛ ni kuranɛ o de kama an bɛ tɔɔrɔ ni degun ni dusukasi ni jigitigɛ la bon hali an ka diɲɛ sariyaw fana bɛ minnu ta fana n t'a bɔ a sira fɛ n t'a bonya n'i nana ni mɔgɔ kolon ye texte mana ɲɛ cogo cogo n'i ye mɔgɔ kolon nati a bɛ kɛ falaki ye a t'a yɔrɔ si donc u fila de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye mɔgɔ ɲuman gafe ɲuman gafe mana ɲa togo o togo a kɔnɔ ko mana ɲa togo ni mɔgɔ ɲuman tɛ fu de don a tɛ waleya o i ma hali kuranɛ kɔnɔ Alahu taala ko kuranɛ dira kitabu dira minnu ma baara kɛ n'a ye o kɛra comme fali min ni dɔnni b'a kɔ la a b'a tɔɔrɔ de sɔrɔ a t'a nafa sɔrɔ yɔrɔ livre kɔni ye fɛn nafama ye mais n'i ma kɔnɔna kalan k'a baara i b'a nafa sɔrɔ wa Alahu taala yɛrɛ exemple ɲuman de di mɔgɔw kan mɔgɔ minnu dɔnniya dir'u ma u ma baara kɛ n'a ye donc dɔnni ani ladiriya après de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye donc a ma tiɲɛ fɔlɔ fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la a solution ye jumɛn nin gafe u ka segin nin kan ni kɔni c'est à refaire même ni kɔni c'est à refaire a fɔlɔ commission mɔgɔ ninnu ka segin ka mɔgɔ a recomposer ka silamɛw far'u kan silamɛ dɔn ni ko silamɛ fana kan bɛ silamɛ maa min ye silamɛya kalan min b'a dɔn min bɛ siran Ala ɲɛ a dɔnnibagaw bɛɛ de docteur mɔgɔ minnu ye droit islamique b'u bolo u ye kalan kɛ ka diɲɛ kalan kɛ ka lahara kalan kɛ a dɔnnibagaw bɛ minnu sont sincères u jɛlen don u tɛgɛ jɛlen don u bolo jɛlen don o maa caman bɛ an ka jamana kɔnɔ a maa caman bɛ jamana kɔnɔ b'u dɔn u k'olu wele ka u fara ni baara in kan commission na imama ye nin de fɔ imama ko u t'a reconnu yɛrɛ imama ko tant que laïcité ma bɔ a la le mot laïcité là et puis encore fana laïcité ko fana u bɛ se ka bɔ a la k'a kɛ une forme danbe jamana diinɛ jamana état bɛ confession tɔ ninnu bɛɛ garanti maa min ko ye chrétien ye a b'i gasi sigi ni maa min ko ye bolisɔnna ye a b'i gasi sigi mais jamanadenw minnu fan ka ca sira min fɛ min ye diinɛ sira ye olu gasi ka sigi parce que an de ko démocratie ou bien ni démocratie ko yɛrɛ t'an arrangé an ka démocratie bɔ yen an ka na ni système wɛrɛ sinon ni démocratie kɔni don fɛn min bɛ bɛn jamana fanba ka hakilina ma o de kan ka waleya donc an kana yɛrɛ contredire texte la quoi jamana kɔnɔden fanba ka hakilina ye min ye ka hakilina o ka miirina min ye o de kan ka waleya mais n'o kɛra cogo de bɛ se ka fɔ cogo de ka tila ka na ni fɛn wɛrɛ fɛn min bɛ o kuma yɛrɛ contredit ka taa fɛn sɛbɛn fɛn min bɛ tubabu n'i ye Azizi y'a fɔ cogo min na tant que i bɛ miiri ni maa wɛrɛ ka hakilina i tɛ kɛ maa ye dɛ o de kama kan ko in fana an sɔnna kan ka yɛlɛma kan ka don ba la bon c'est vrai que nin yɔrɔ in na Azizi ninnu fana bɛ ka baara dɔ kɛ c'est sûr pour que ka se ka fɛnw labɛn parce que kan fana i tɛ se ka cun yɔrɔnin bɛɛ k'a fɔ a ka adopter parce que kan mago bɛ labɛn na pour que a ka se ka don administration na pour que mɔgɔw ka dege a la i mana kan kalan cogo cogo n'i ma pratiquer dɔrɔn i b'a jɛ il faut k'a ka pratiquer mɔgɔw ka dege a la administration na sanni feere yɔrɔw la les termes la a ka kɛ terme général ye mɔgɔw ka dege a la a ka don système kɔnɔ n'a donna système kɔnɔ a ka ca ale fɛ u b'u ka baara fana nɔgɔya n b'a ɲini fɔ u ko fana hakili u ko hakili to yɔrɔ in na kosɛbɛ voilà n'o kɛra dɔ baara bɛ ɲɛ donc an ye min fɔ ni mɔgɔ farala constitution kan mɔgɔ ɲɛnamaw farala kan mɔgɔ fila in kɔni tiɲɛ la u ye an ka u y'an janfa dɛ u ye an janfa an ka tiɲɛ fɔ u ye mais n tɛ jugu la n ko u t'a dɔn dɛ n'i tɛ fɛn min dɔn n'i ye mɔgɔ bila fɛn na a tɛ fɛn min dɔn a bɛ min dɔn a b'o de kɛ n'i tɛ min dɔn i t'a dɔn constitution in na avant projet in na u ye kiiri ɲɛdɔnbaw sariya kiiri tubabuw ka kiiri ɲɛdɔnbaw tubabu lamɔdenw an b'a fɔ ten maa minnu lamɔna tubabuw bolo tubabu faamuyali bɛ minnu bolo olu de ye nin sɛbɛn ni sugu la i bɛ mɔgɔ de ta i bɛ tubabu lamɔdenw ta i sɔnni de minnu ye ani danbetigiw ni diinɛtigiw fana le pays dɔ y'a yira k'a fɔ hali ka kumalatigɛ tɛ k'a fɔ u tun kan ka Mali région bɛɛ minnu i b'a sɔrɔ n'i ye Kayi ta sisan maa dɔ bɛ yen ale bɛ Kayi diinɛ ko ni Kayi danbe ko maakɔrɔba don ma hakili juru caaninen don u tun kan k'o ta k'o don ni commission kɔnɔ Sikaso n'i ye Sikaso ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ Kɛnɛdugu fana maa dɔ bɛ yen nɔ a bɛ Sinafow ka danbe dɔn a b'u ka taabolo dɔn o maa dɔ tun kan ka ta ka don constitution kɔnɔna na siga t'a la nka o bolo fana bɛɛ b'a dɔn kalo 2 tɛ se ka constitution sɛbɛn
jamana kalo fila o bɛ se ka nin baara kɛ cogo di kalo fila c'est pour bâcler un travail donner aux gens un travail bâclé et cogo di jamana min na danbe kow b'a la diinɛ kow b'a la siya kow b'a la tabiya ɲuman caman kow b'a la et puis an kan ka fɛn wɛrɛ fana kɛ min ye ka tubabu ka jogo dɔw ta min kan ka danbe sɔsɔ parce que mɔgɔ tɛ se k'a fɔ i bɛ ba diɲɛ bɛɛ la o se ka kɛ le monde est devenu un village planétaire fɛn dɔ bɛ a b'i fɛ a ka ɲi i bɛ ɲɛ bɔ n t'a fɛ ne bɛ ɲɛ bɔ i t'a fɛ on fait échange tubabu ka tabiya min ka ɲi min bɛ se ka don an ka tabiyaw la min n'an ka tabiya bɛ taa min t'an ka tabiya sɔsɔ min t'an ka diinɛ sɔsɔ an b'o ta o bɛɛ de bɛ labɛn donc fɛrɛ b'a la fɛrɛ b'a la mais tiɲɛ la baara in waati min dira ma waati ka dɔgɔ maa minnu a kalifara maa minnu ye fana na a dɔnniya t'u yɔrɔ ou bien n'a dɔnniya b'u yɔrɔ u y'u tugu de k'an janfa soit u t'a dɔn u ye min kɛ soit u t'a si dɔn walima u b'a dɔn u y'u tugu n'o kɛra o ye janfa ye donc on suppose que u t'a dɔn de donc o de kama u hinɛ b'an na donc u ka mɔgɔw far'u kan maa minnu faamuyaliw cɛlen don ka tɛmɛ u kan pour que baara in ka kɛ baara la bɛɛ b'i yɛrɛ ye baara min kɔnɔ n'u tun y'a kɛ ladiriya ye walahi an tun bɛ kuma min na an t'a fɔ puis n'i y'a ye an bɛ ka kɛlɛ kɛ kuma bɛɛ an bɛ ka kuma an bɛ ka transition de dɛmɛ koyi maa tɛ Mali la min ye transition de dɛmɛ k'an bɔ depuis kunun an ye dɔli kɛ bɔ kɛnɛ ma pour que fanga kɔrɔ in ka bin ka jɔ kɛnɛ ma dɔn kelen an ma dɔrɔmɛ minɛ mɔgɔ bolo an ma nata mɔgɔ la an ko dɔrɔn jamana ka mɛrɛ tiɲɛ kan jamana ka mara tiɲɛ kan ladira kɔnɔ hɔrɔnya kɔnɔ ɲɔgɔn bonya kɔnɔ yɛrɛdɔn kɔnɔ lafiya kɔnɔ basigi kɔnɔ sécurité ka sɔrɔ yugurugu ka kɛlɛ nin de kama an sɔnna ka don kɛlɛ la sinon kuma caman t'an bolo de et puis n'an b'a dɔn an bɛna kuma fana mɔgɔw t'a faamuya c'est pas la peine an ka to k'an si bɛɛ kɛ kuma la an sɛgɛnna kuma la mɔgɔw ka hinɛ na quoi faamaw ka hinɛ na u kan ka kuma in lamɛn quoi pour que problème wɛrɛ kana wuli ala ka nin sababu ayiwa Aziz Traoré ni kanko in na tantɔ cogo la solution fɛrɛ jumɛn bɛ se ka boloda walasa bari a kuma cayalen don jamana kɔnɔ bi haka jali jamana yɛrɛ kɔkanna na bari an ye jaw sɔrɔ ka bɔ tungarankew yɛrɛ yɔrɔ minnu sigilen don Espagne minnu ye video kɛ ni kanko in kan kanko in fɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la e yɛrɛ bolo bari constitution a bɛ fɔ min ma ko avant projet nin ye avant projet ye fɛrɛ jumɛn bɛ se ka boloda ni halisa mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya fɔnkɔ ɲɔgɔn kana k'a la bari tuma dɔ la ni kanko yɛrɛ ni farati ma kɛ e ko dɔw yɛrɛ tɛna siya yɛrɛ damaw ka kari ɲɔgɔn na an ka jamana kɔnɔ a laban tɛna k'o ye wa voilà i b'a dɔn mɔgɔ fɛn fɛn ye farafinw tilan walasa k'u mara ni farafin fana sɔrɔla k'u sen da o mɔgɔw olu sen da nɔgɔ o tɛ farafinya don da la quoi anw ka gɛlɛya o de o de la n'i y'a ta k'a lajɛ u ye mɔgɔ minnu ta constitution in ko la u ye faransi ta kɔrɔlen in de ladege parce que faransi ka constitution na laïcité ko kuma kelen in de b'a la donc olu y'olu de kalan fana b'o kelen de ta c'est comme u lamɔnna fɛn min kɔnɔ u nan'o de recopier ka d'aw ma quoi ko in ye o de ye maintenant solution min b'a la comme ko kalama ta ye fɔlɔ k'a kɛ jamana sigikan ye a ma kɛ constitution ye fɔlɔ avant projet de don avant projet donc o kɔrɔ ye yɛlɛmaw bɛ se ka don a la ɔ a bɛ taa cogo di bon n bɛ n balimakɛ ka kuma sɔn ji la tuguni yɔrɔ dɔ la an b'a fɔ k'u y'u ban de k'a ta u ko k'olu ye mɔgɔ minnu lamɛn ko mɔgɔw ko de k'an ka kanw ta komi k'olu yɛrɛ de y'a ye ko kanw tɛ se ka ta a donc olu de bɛ kuma mɔgɔw nɔ la sisan kuma y'o de ye donc min b'olu arranger o y'o de kɛ o tɛ u ye labɛnni minnu ni musakako fɛn fɔ kanko la k'o bɛɛ kɛ fɛɛrɛ ye ka kanko bila kɔfɛ o si tɛ n bɛ na musakako tɛ musakako olu si t'a la olu bɛɛ ye ka fɛn dɔ de don mɔgɔw kun ma n'i ye Mali dugubaw ta an bɛ kan ninnu mɛn ka ban an b'an ka kanw mɛn ka ban gɛlɛya t'o la kelen Algérie ka kan ta cogo di a ye a ka kan bila faransɛ ɲɛ mɛ a ye baara kɛ ni u ye f'a ka kan kɔgɔra bi a ko k'a bɛ faransɛ bɔ yen k'a k'a ka kan ni anglais ye bi adamaden i t'i se sɔrɔ ko foyi la ni m'i bɔ a kan n'i y'a ye Mali sera ka Faransi gɛn Mali ye Faransi dénoncé don min na Faransi ma taa o don an y'an bɔ an gɛnni kan de kalo dama dama ni Faransi y'a ka minɛnw cɛ an bɛ don min na ko bi Faransi tɛ Mali kɔnɔ ɔ ni anw ma an ta kɛ tan n'an m'an ka kan sɛbɛn constitution na yala a bɛ baara wa i b'a si filɛ fɔlɔ de u b'a don de fɔlɔ donc kibaru min bɛ ka kɛ bamanankan na 13h o bɛ yɛlɛ sufɛta la o bɛ yen ka ban mɔgɔ bɛ se k'a fɔ k'an ma labɛn o kama bilen o bɛ yen ka kiiri ɲɛfɔ bamanankan na an y'a ye mɔgɔ minnu yɛrɛ ye nin sigikan kura in sɛbɛ tile kelen tile fila o taara jabaraniso fɛn fɛn ani arajoso fɛn fɛn u y'a bɛɛ fɔ bamanankan na donc u labɛnnen don mais i b'a ye yan de ko jamanaw ka frontière gabakuru dalen don dugu ma ko farafinna frontière gabakuru dalen don farafinw hakili kan aw yɛrɛ bɛ ka fɛn labaara mais aw ko k'aw ma labɛn o kama aw dun bɛ k'a kɛ ka ban o tɛ a bɛ ka kɛ mais a ko k'an ma labɛn ko k'an ma labɛn donc o frontière o gabakuru b'an hakili de kan u ko an n'an dafɛ jamanaw ko n'an kan bɛ lɛtiri ci u ma k'a bɛ ci bamanankan na n bɛna o fana misali di mɔgɔw k'o faamu Union européenne jamana baden bɛ frontière la o tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ an m'an sigi bi ka commerce international min fɔ an y'a kalan olu de fɛ mais olu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ o tuma olu ye commerce international kɛ cogo Allemagne ni France bɛ dan fɔ
danbɔ u tɛ kan kelen fɔ kan kelen fɔ olu bɛ commerce Espagne ni Italie bɛ danbɔ olu tɛ kan kelen fɔ Russie ni Iran ye drone san ɲɔgɔn bolo sisan u tɛ kan kelen fɔ u y'a kɛ cogo di interprète bɛ mun de kama ɲɛ b'a la a kɛra sababu ye ka kan kalannaw kɛ chômeurs ye u b'a fɔ ko Nations Unies n'i ye Nations Unies ta kan ba damadɔni de bɛ Nations Unies o ye Nations Unies ka kanw ye Turquie ka kan tɛ Nations Unies kan ye Iran ka kan tɛ Nations Unies kan ye mais Erdogan bɛ kuma a ka kan na Nations Unies la a bɛ dalaminɛ Nations Unies kan baw la n'an fana ka langue officialisera Turquie ka langue officialiselen tɛ France ka constitution na mais n'a kuma na a ka kan na Nations Unies la France fana bɛ kuma a ka kan na a bɛ dalaminɛ bɛɛ ka kan na an fana ta bɛ kɛ ten de i jɔlen tɛ ye jama min na n'i y'i sigi a fɔ k'i taara so anw tɛ ka ye diɲɛ kɔnɔ anw farafinw ka tila ka taa dogo France kɔfɛ a bɛ fɔ k'anw tɛ yen donc k'a fɔ k'an ni jamana wɛrɛw ka baara ko gɛlɛya b'o la gɛlɛya foyi t'o la kan in kalanni fana na u ye sɛbɛnni ko ta k'an ka kan ma sɛbɛn o ye fili ye denna fila bɛ a y'an ka kan 13 a ye 12 bɛɛ lajɛlen sɛbɛn k'a ban pewu n ko sɛbɛnni bɛ yen o fana kɛlen don k'o ban a alphabet bɛ ordinateur kɔnɔ a bɛ téléphone kɔnɔ Google Translator yɛrɛ kɛlen don ka an ka kanw don Google la a bɛ traduit ka bɔ anglais la ka na bamanankan na ka bɔ bamanankan na ka taa allemand na u bɛ o kan bɛɛ lajɛlen na an yɛrɛ y'a mɛn k'a fɔ a bɛ kalan hali l'Amérique jamana l'Amérique université muso dɔ bɛ ka mɔgɔw kalan bamanankan na Faransi mais a taara bamanankan kalan Russie de a sɔrɔ a ma se Mali la awɔ e b'o faamu cogo di VOA États-Unis olu bɛ kunnafoni di bamanankan na RFI bɛ k'a di RFI b'a dila bamanankan na halisa mɔgɔ minnu yɛrɛ ta ye kan ye olu ko k'olu ma labɛn an bɛ labɛn waati jumɛn donc fili de don et puis u bɛ k'a don mɔgɔw kunna ko k'a don dɔrɔn ko sini k'a ka kɛ n b'a fɔ Mali autorités ni malidenw k'an ka jeni ka ɲimi dabila k'a jeni sisan k'a ɲimi an k'o dabila franc CFA nana don min na Mali kɔnɔ 84 o dugusajɛ bɛɛ Mali wari bɛɛ ma kɛ franc CFA ye o ɲɛfɔli dɔw y'a jira k'a fɔ k'an ye san 1 de k'a la wariw bɛɛ sɔrɔla ka falen mais bi Mali wari tɛ ye maa si bolo mais n'an ko f'an k'a kɛ sisan k'a jaabi bɔ o de kɛra an ka autorité ninnu ka fili ye fɔlɔ u miirila yɛrɛkun yɛrɛma hɔrɔnya de la u ma miiri jamakulu ka yɛrɛma hɔrɔnya la donc u k'an ka kanw don français kɛrɛfɛ a bɛ taa dɔɔni gafew ka to tubabukan na u k'a ɲɛfɔ an y'an ka kan na n'an taara an ka baarakɛyɔrɔ la an ka kuma an ka kan na hali Mali palais kɔnɔ bamanankan de bɛ fɔ yen tabarikala donc voilà ayiwa alhamdulilayi masala an bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la dakuruɲa labanw an bɛ n'o di an ma an ka bi kɔrɔfɔ kuncɛ yɔni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ Umar Babɛr Diko faso danbe lakanatɔ dakuruɲa fila ni mako k'e ka bi jɛmukan kuncɛ i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ yɔni ani ka sigi wɛrɛ cɛ alhamdulillah ala kani sababa bɛ an bɛ ɲɛmɔgɔw fɔ an bɛ ka karamɔgɔw fɔ an bɛ imama fɔ ani tɔn caman ani minnu bɛ baara kɛ an bɛ ka baara kɛ dugu ma pour que ka se ka kɛ force ye force min bɛ se ka toujours ni bingɛli ko a bɛ kɛ ka ɲɛsin jamana ma u bɛ diinɛ ma bɛn ka danbew ma an bɛ se k'a dénoncer cogo min na an y'o baaraw bolo da mɛnna alhamdulillah o bɛ ka avancer kosɛbɛ ni yɔrɔ la n bɛ min fɔ dɔrɔn an b'a fɔ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma et ko ɲɛmɔgɔ fana ka hakili ɲuman sɔrɔ u k'an lamɛn an de y'u ɲɛ ye an de y'u bolo ye parce que an ni peuple de ka surun fama ni ala ma fari ka kuma caman na i nɔfɛmɔgɔw i proche de b'i bila erreur la mais ni ala ye mɔgɔ d'i ma mɔgɔ min i ma dɔrɔmɛ d'a ma i ma tama d'a ma a bɛ dɔn wo bɛɛ kɔnɔ ka taa information sɔrɔ ka réalité sɔrɔ k'a f'i ye médiaw kan ka lettre ci ma k'a f'i ye n'i y'o sɔrɔ dɔ o ye kunnaja ye i ye kuma dɔ fɔ san min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jamana kɔnɔ faamaw ni jamana kɔnɔdenw tuma dɔ la an mabɔlen don ɲɔgɔn na bari tuma dɔ la ale ka asimina sɔrɔ k'a fɔ i bɛ don a kan bi o tɛ ko nɔgɔ ye nka e filɛ bi maa o maa ni o bɛ fɛ kɛ i hakilinata fɔ constitution na o bɛ se ka taa f'e ɲɛna e bɛ se k'a las'u ma walima u k'a lajɛ u ka gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na k'u ɲininka nin kisa nin na siga t'a la donc n'o kɛra dɔrɔn n'u y'a lamɛn o siraw ye média siraw ye ani an bɛ lettre minnu c'u ma dɔrɔn lafiya bɛ na parce que n'ala sɔnna an t'u janfa ka da kan mun na an dalen don sagakunu na an dalen don ala la baara an bɛ ka kɛ ala de kama parce que an b'a dɔn ɲɛnɛmaya mana kɛ cogo cogo a mana ɲɛ cogo cogo a bɛ kuncɛ don dɔ la faama caman tɛmɛna ka kun bin ɲɛ u bɛ yɔrɔ jumɛn hali tɔgɔw tɛ fɔ tuguni o de b'a yira adamaden n'i ye min kɛ dɔrɔn o de bɛ f'i kɔfɛ ni k'u jɛ u ka se ka baara ɲuman kɛ u ka hinɛ u yɛrɛ la ka hinɛ jamanadenw na u ka taa ni kumakan ye kumakan min kama an ye mɔgɔw mobiliser mɔgɔw bɔra kɛnɛ ma ka taa kɛnɛw fa u ka to n'o dynamique ye o belebeleba dɔ ye jumɛn ni tun y'a fɔ silamɛw ye an bɛ bɔ ka caya tan et puis bi gafe bɛ sɛbɛn gafe min bɛ na an yɛrɛ kɛlɛsiriw bɛ sini kɛnɛ ni tun y'o fɔ maliyɛnw danbetigiw silamɛw ye u tɛ da la bon an b'a jigin k'a fɔ vraiment fili dɔrɔn de y'u sɔrɔ o fili n'ala sɔnna n b'a dɔn u b'a corriger parce que hakilima hɔrɔn danbetigi n'i y'a hakili jigin dɔrɔn a t'a yɛrɛ bonya n'a a ka fili n'o ye dɔrɔn a b'a dilan o de ye maabaya yɛrɛ ka force y'o de i ka fili ka jɔ i ka fili kɔrɔ k'a dilan fili ma jugu o mais n tɛ bɔ fili kɔnɔ o de kasara ye o de gɛrɛgɛrɛ an b'a dɔn u tɛ bi o fili kɔnɔ n'o bɔra yen
no inshallah be lahiru duma ka don ko hakillati ka fo tanko be tienka o be dambe ko fo o be dine ko fo o be marko nyuma ko fo o be yurguru kele ambu no fe bi ambu no fe sini parce que kuno ay kelke o de kama o kuma kanti fale to tala mais nous sera ko ni bla ande be juunya folo donc mi se ko de fo ala ka kini mandi anuma ala kan sabati faso dambe la kan ton na ka deme bawbe ala aliyo be en prenant donc tension de tanko uma fli et puis ko ni fli corriger jona yana ka takam boluda Umar Baber digo ambi foki wala mando ikani analyse la amba jiga ka foni tena ki kan na ko laban anga plateau sans fait tumani tumaki wele aka seka na hagli jaga boken kisaika Aziz Traoré ka korfo kunche ipsika munsoro ko fo bi masala ko nana yani anika skiorece baron côté dugu soro dugu denko oui ameka fen fo kambe ka jamfa constitution kono malion do de asebe yayi malion yɛrɛ de nɔ bon kojugu kɛbaga fana man jugu dɛ maa min b'i sigi ka kojugu kɛtɔla lajɛ o de ka jugu n'a bɛɛ mɔgɔ min bɛ ka kojugu kɛ ayi o tɛ min bɛ ka kojugu lajɛ ka kɛ dɛ n'i ma kuma la o de don e ma mɛn ka kuma maintenant nin yɔrɔ la n bɛ bɛɛ wele tile fila in na kɔni Azizi sɛgɛnna dɛ plateau caman sanfɛ an tɛ sigi ka lajɛ o n bɛ bɛɛ lajɛlen wele silamɛ tɔn fɛn fɛn bɛ yen chrétien tɔn fɛn fɛn bɛ yen hali n'i y'a ye bi maliyɛnw bɛ caman dɔn diinɛ la diinɛ dala minɛna ka bɔ arabukan na k'a lana maliyɛnw ka forobakan na an y'a faamu wa a diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ welelen don ko nin y'an faso dɔ a dafiritɔ dɔ de filɛ nin ye an bɛɛ sigilen ɲɛnɛ nin Mali kɔnɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw an ka dugutigilakaw ni mun ni mun bɛɛ lajɛlen wulila voilà denmisɛnninlakaw bɛɛ welelen don ni min bɛ se ka min kɛ walasa an bɛ fɛ yɛlɛma min ka don sariya sun kura la o ka don a la n'o ye ka nɔgɔ bɔ jamana namuko la n'o y'a diinɛ ko ye ka nɔgɔ bɔ a la pewu mɔgɔ minnu bɛ diinɛ ko in dɔn kosɛbɛ a y'u wele u kana kuma kan u kana constitutionnalistes bɛ constitution de kalan n'u ye constitution sigi a y'aw ka constitution sigi n'aw ka taabolo de ye ne ka t'o kalan ko min n'o diyagoya an kun a y'a sigi ni laïcité ye ne fana ko kalan ko min n'o diyagoya an kun an ka ɲɔgɔn ɲininka fɔlɔ an y'a sigi ni français an fana ko n'o diyagoya an kun o man ɲi donc bɛɛ lajɛlen welelen don ko an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ni sariya sun in yɛlɛma minnu bɛ min bɛ taa maliyɛnw kɔ kan k'u k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ a la donc bɛɛ lajɛlen fɔlen don foli sen na min bonyɛnen don tabarikala an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Aziz Traoré k'i yɛrɛ fɛnɛ fo tuma o tuma n'an y'u wele bila i ma i bɛna an ka wele jaabi ni hali ni y'a sɔrɔ occupation ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka Umar Baber Diko yɛrɛ fɛnɛ fo faso danbe lakanatɔ maa don ka a fɛnɛ fo bɛɛ lajɛlen sɔnna k'an ka wele jaabi an b'a ɲini Ala fɛ hakili ɲuman Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma ka basigi ni kolosuma Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ dɔgɔkun wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية